An balimaw, aw bisimila Maliactu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi don kibaru bɛ lase aw ma aw balimakɛ Aliou Ase fɛ ani aw balimamuso Fatumata Kamara fɛ. Aliou Ase, kunnafoni jumɛn de bɛ yen bi ka lase an balimaw ma? An ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ ni wagati in na. Kibaruya minnu bɛ ka lase aw ma bi, o de ye k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasi 6, olu nin tora walejugu dɔ la min kɛra Mopti mara la kunu marisikalo tile 12. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma, olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko walejugu ninnu kɔni kɛra yɔrɔ fila la. Ayiwa, fɔlɔ, o kɛra Jalube ni an ka sɔrɔdasi dɔw kɔni tun bɛ yen, n'olu tun bɛ lakana yala dɔ la yen, ni olu ka bolimafɛn kɔni yɛlɛla mugujugu dɔ kan ni a bɛ f'o ma ko mine. Ayiwa, mugujugu in kɔni yɛrɛ kelen, a yirala k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasi 2 ye, olu kɔni nin tora nin wale in na. Ayiwa, ni o yɛrɛ bɔra yen, a yirala k'a fɔ ko Hombori fɛnɛ ni Mali sɔrɔdasi dɔw tun bɛ, ayiwa, lakana yala dɔ wɛrɛ la. Ayiwa, u y'u to o la kɔni, u ka bolimafɛn yɛlɛla, ayiwa, mugujugu ɲɔgɔnna wɛrɛ kan yen. Nka a yirala k'a fɔ ko yen kɔni mɔgɔ sata cayara, ka d'a kan min ye Mali sɔrɔdasi 4 ye, olu bɛɛ ni kɔni tora nin walejugu in na. An b'a yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye minisiriso min bɛ, ayiwa, kɛlɛ ko kunna, ale ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye kumana nin ko in na. A y'a yira k'a fɔ kɔni ko maa o maa nin tora nin na, k'u nin tora, ayiwa, Mali kɔni kɔlɔsili de la. Ayiwa, k'u kɔni tun bɛ yɔrɔ min na, yɔrɔ kɔni tun don yɔrɔ minnu tun ka gɛlɛn kosɛbɛ. Nka ale kɔni b'a ɲini jamanadenw bɛɛ fɛ, u bɛɛ ka Mali finitigiw dɛmɛ u ka nin lakanawale ninnu na, cogo min na Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ, a bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na cogoya min na. An balimaw, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo bi ka da tulo kan, o de ka fɔ dɔrɔku caman kɔni minɛra Bamakɔ kasobonba kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen. Sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a yira n'a ka fɔ an ye ko ni waleya in kɔni kɛra don 2 de kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen. Don fɔlɔ, n'o kɔni kɛra marisi kalo tile 9 kɔnɔna la, muso dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ale kɔni taara ni namasaw ye. O namasa ninnu kɔnɔna la, ka dɔrɔgu kɔni bila olu kɔnɔ, a kun bɛ ka taa di kasoladen wɛrɛ ma kasobon kɔnɔna la. O waleya de senfɛ, a selen kasobon da la, sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ namasa ninnu kɔni ni fɛn wɛrɛ ɲagaminen don. O fɛn wɛrɛ in kɔni ma se ka kɛ dɔwɛrɛ ni dɔrɔgu tɛ. O fana tɛmɛnen ka bɔ yen, marisi kalo tile 7 kɔnɔna la, ni waleya in ɲɔgɔnna kɔni kɛra, nka o tigi kɔni kun ye cɛ de ye. Ale fana kɔni y'a ta kɛ te foroko de kɔnɔna la ka taa n'a ye kasobon na k'a bɛ taa di kasoladen dɔ ma. O kɔni selen da la, sɛgɛsɛgɛliw fana y'a yira k'a fɔ tuguni ni mɔgɔ kofɔlen kɔni ka te foroko kɔni kɔnɔna la ko dɔrɔgu b'a kɔnɔ. Ni maa kofɔlen 2 ninnu kɔni bɛɛ minɛra ka u ni kiri min ka kan u ka bolo kan. Hakilinajiginna na, a yirala k'a fɔ an ye ko nin waleya in kɔni cayalen bɛ Bamakɔ kasobonba kɔni kɔnɔna la, ko sabula maa dɔw tɛmɛtɔla kɔni bɛ dɔrɔgu fili ka jigin kaso kogo fɛ. I n'a fɔ février kalo tile 16 kɔnɔna la, nin waleya ɲɔgɔnna kɛra, maa dɔw kɔni tɛmɛtɔla kɔni ye dɔrɔgu fili ka jigin kaso kogo fɛ. Nka ni o dɔrɔgu in kɔni ma se kasoladenw ma, sabula lakɔlɔsilibaga min kɔni bɛ yen, olu kɔni y'u jilaja ka se ka nin dɔrɔgu in kɔni minɛ. A y'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ, u kɔni ma se ka maa kɔni kelen dɔn maa min ye nin waleya cɛjugu in kɛ. Bamakɔ kasobonba kɔni koɲa la, an bɛ se k'a fɔ aw ye ko kɔni maa min kɔni b'a kɔnɔ, o ye maa 2100 de ye. Nka kasobonba in kɔni jɔ wagati la, a yirala k'a fɔ an ye ko maa 400 de kɔni bɛ se ka don kasobonba in kɔnɔ. N'i ye nin bɛɛ lajɛ, nin kɔni ye gɛlɛyaba ye ka se lakɔlɔsilibaga minnu bɛ yen, ka se u ka baara kɛcogoya ma. O hukumu de kɔnɔna la, a bɛ wagati jan bɔ, u kɔni ye wulikajɔ dɔ kɛ, min o wulikajɔ senfɛ, n'u kɔni ye baarabila sɛbɛn dɔ bila min ye yira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni b'u ka baaraw la. U kɔni bɛ ka welewele bila gouvernement, ayiwa, hali bi u k'a lajɛ ka walew bila sen kan min bɛ se k'u ka baara koɲɛw nɔgɔya, ani min bɛ se ka lakɔlɔsili yɛrɛ nɔgɔya u bolo ni kasobonba in kɔni kɔnɔna la. O tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ ko politiki kunnafoni kunda, an b'a yira la k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya minnu daminɛna jamana ɲɛmaa ni, ayiwa, politiki tɔnw ɲɔgɔn cɛ, ayiwa, o kɔni o bɛ sen na. Ayiwa, nin dɔgɔkun in na, an b'a yira la k'a fɔ ko ntɛnɛndon min ye marisikalo tile 11 ye, Ibrahim Boubacar Keita, ni o ye Mali ɲɛmaa yɛrɛ, ale ni politiki ɲɛmaa dɔ kɔni ye ɲɔgɔn ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cheikh Modibo Jara, ni ale ye RDPM ɲɛmaaba ye. An b'a yira la k'a fɔ ko o yɛrɛ tɛmɛnen ka bɔ yen, kunun marisikalo tile 12, Modibo Sidibe, ale ni ale ye FARE an ka wuli ɲɛmaa ye, jamana ɲɛmaa ni ale fana ye ɲɔgɔn ye. An b'a yira la k'a fɔ ko a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ, min ye jamana ɲɛmaa kɔni, ale ni politiki tɔnw bɛ ka ɲɔgɔn ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye fanga sinamatɔnw ye, olu ɲɛmaa caman kɔni sera a ka yɔrɔ la ka ban. An b'a yira la k'a fɔ ko Sumayila Sise, ni ale ye fanga sinamatɔnw yɛrɛ ka ɲɛmaaw ye, ale kɔni ni jamana ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye fo siɲɛ 2. O yɛrɛ tɛmɛnen ka bɔ yen, ADP Maliba ɲɛmaa, ni o ye Amadu Camu ye, jamana ɲɛmaa ye ale fana bisimila a ka baarakɛyɔrɔ la. Ayiwa, n'ale yɛrɛ bɔra bɔra yen, Adema tɔn ɲɛma dɔw fana sera, ayiwa, jamana kɔni jamana ɲɛma ka baarakɛyɔrɔ la, ni o ye palais présidentiel ye. An b'a yira la k'a fɔ ko nin kumaɲɔgɔnya ninnu bɛɛ kɔni kun ye de walasa ka jamana denw bɛɛ fanga fara ɲɔgɔn kan, cogo min na Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ, ko k'o bɔ o kɔnɔna na. O yɛrɛ fana tɛmɛnen kɔ bɔ yen, jamana ɲɛma fana bɛ fɛ, ayiwa, nin kumaɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna na, min ye sariya sunba min b'an ka jamana kɔnɔ, ni o bayɛlɛmani fana ko bɛ sen na, cogo min na bɛɛ kɔni sen bɛ se ka don o la, walasa mankan kɔni o kana bɔ nin koɲa ninnu na. Ayiwa, hali bi jamana ɲɛma kɔni a yirala k'a fɔ ko a tɛna dan nin kumaɲɔgɔnya ninnu dɔrɔn ma, ka d'a kan politiki ɲɛma tɔn wɛrɛw bɛ yen minnu kɔni bɛna tila ka se a fɛ yen, ani olu bɛɛ bɛna kuma jamana yɛrɛ taabolo kɔni kan. An balimaw, kunnafoni laban min b'an bolo ka da kulo kan bi, o de k'a fɔ Senu gendarme, n'o ye Senu finitigiw ye, olu kɔni ye bolo da zon 3 kɔni kan. O hukumu kɔnɔna la, kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko marisi kalo tile 10 ani marisi kalo tile 11 kɔnɔna la, ni maa 3 ninnu kɔni kun ka baara kun ye ka sira tigɛ taamakɛlaw la minnu tun bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Sikaso, ani minnu yɛrɛ bɛ bɔ Sikaso ka na segin ka na Bamakɔ. Ɔ ni maa 3 kun bɛ sira tigɛ ni maa ninnu na k'u ka bolifɛnw lajɔ, min ye ka taa bin kan, k'u ka bololanafolo minɛ u la, k'u bololasanu minɛ u la, ka moto yɛrɛ minɛ u la, ani pɛrɛmu ni bololanafolo ninnu yɛrɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, n'o bɛ taa 2 miliyɔn ani buruburunin kɔni na. O waleya de kɔni na, ci sera Senu finitigiw kɔni ma, olu kɔni wulila ka cɛsiri kɛ min ka se ka u bolo da ni maa 3 ninnu kɔni kan. An kɔni bɛ yɔrɔ min na ko bi, ni maa 3 ninnu kɔni minɛra Senu finitigiw kɔni fɛ, ayiwa, u ni kiiri min ka kan, o kɔni bɛ boli u kan. Ayiwa, an balimaw, ninnu de tun ye kunnafoni ye bi k'a lase aw ma. Aw bɛɛ ni ce aw tulomajɔ la.